Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala Ala ka ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An baden TV Sirifila lajɛbaw, an b'a deli Ala fɛ, Ala ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o jidi ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Shaharu Rabi'il Awali, dɔnba kalo, walima i k'a fɔ mawuludu kalo, danfɛnw la sɔn kayirama bangena ka bɛn ale kalo belebele in tile 12 ma. O kama, kabiri lawale, Mali dɔnnibagaw, Mali lalimu, Mali Ala kelebanciyabagaw, u bɛɛ lajɛlen bɛ Alahu Taala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada ni Rabiul Awali kalo tile 12 san kunbɛn sera alakiraba bangeni hukumu kɔnɔ, u ka nisɔndiya n'u ka ɲaɲarili k'o yira dabama la. San 2017, Mali kɔrɔn a tilebi a bani a baba, a bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ Rabiul Awali tile 12 su walasa ka alakira ka bangeni nisɔndiya yira. O hukumu kɔnɔ, bi Jamiyatu Ansardin tɔnden minnu bɛ Kati Torodo laadalako la, san o san u bɛ nin kɛnɛ in sigi. Mɔgɔw bɛ bɔ Kati Torodo lamunudugu bɛɛ lajɛlen na, a dugutigiw, a alimamiw, a maabaw, u bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ka wajulu kɛnɛ belebele sigi. San 2017 ta, o ɲɛnamayara an karamɔgɔ fɛ, El Ustaz Njayi ka bɔ Kayi. Bisimilaliw kɛlen kɔfɛ ani dantigɛli kumaw, El Ustaz Njayi a ye laseliw kɛ. An ka jɛ k'a bɛɛ lajɛlen seereya ɲɔgɔn fɛ. Wala su in na, an bɛna don n'aw y'an ka walanda kɔnɔ. O tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye jama yɛrɛ nakun ye. Ɔ wala mɔgɔ caman bɛ kuma. N'i taara ye sisan, n'i ye mɔgɔw kumakan mɛn, karamɔgɔw kunfin min kan don ko e ko karamɔgɔ yɛrɛ tɛ kelen fɔ. Nin ye kunfin dɔ de ye ka karamɔgɔ jara ko karamɔgɔ yɛrɛ tɛ ka kelen fɔ ko mais i t'a dɔn i bɛ min ta kɛ, i t'a dɔn i bɛ min ta kɛ. Ayiwa, n balimakɛ, n bɛna f'i ye, i ka kan ka mɔgɔ min ta kɛ, i yɛrɛ bɛn'o dɔn i yɛrɛ ye. I ka kan ka mɔgɔ min ta bila, i b'o dɔn i yɛrɛ ye. Kira alayhi salatu wa salam, n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye ke e ye kira ka sira jumɛn ye, a b'a fɔ k'ale ye suna mɔgɔ ye. Ne yɛrɛ min filɛ, Adama, ne ye suna mɔgɔ ye. Adama, e min filɛ, e ye suna mɔgɔ ye. Suna mɔgɔyaw de tɛ kelen, sabula kira ka suna tankasimu ila salasati aksamin rayisa, kira ka suna bɛ tila tilayɔrɔ saba de ye: wahiya sunnatul qawliya wa sunnatu fi'liya wa sunnatu taqririya. Kira ka suna fɔlɔ, o de ye kira ka suna min bɛ tali kɛ kumakan na. A ko a ye nin kɛ, a kuman'i fɛ, o ye kira ka suna dɔ ye. N'i sɔnn'o ma, e bɛ wele ko suna mɔgɔ. Kira ka suna dɔ ye, a ye min kɛ n'a ma fɛn fɔ maaya la, o ye kira ka suna. Kira ka suna dɔ ye, mɔgɔw ye min k'a ɲɛna n'a ma fɛn fɔ, a yɛrɛ y'a to ten, o fana bɛ fara. Bon, wala sisan nɔ, kira ka suna, an tɛ segin ka n'a yɛrɛ ma. Ala yɛrɛ ye kira ka suna min ta ka fanga don a la, o de innaka la ala khuluqin azim. A ko i k'a dɔn, Muhamadu bɛ jogoba kan dɛ. Ɛ Mamadu, e ka suna Ja bonsi ɲɛ ko tɛ. O tɛ. Kurusi panni ko tɛ. Ayi. Ja gese ɲimini ko tɛ. Ah, ah. La ilaha O si illallah. tɛ. Ala ko Muhammad, Naam. e bɛ jogo kan min ka bon. Walahi. A fɔra ten. Bon, wala jogo, Naam. kira jogo kun ye mun ye? Ɔhɔ. Kira kun bɛ mun fɛ? Naam. O de ye mawuludu nafa ye. Tiɲɛ. N bɛna n da don o dɔw de la Ɔhɔ. k'a d'i ma, Adama. A walawala n karamɔgɔ. An tulo b'a la. Ayi, ne tɛ n sigi yan k'a ɲɛkisɛ kun ka kunba dɛ. Ayi, o tɛ K'a bɔ. haramuya, n'i y'a fɔ dɔrɔn, a ye bɛlɛ kɛ k'an bon. Ɔhɔ. Siga t'a la. A y'anw t'o O fɔ. t'a dɔ ye. Mais min b'a fɔ fara, Ɔhɔ. jiginna tɛ ko ye. Tiɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, Walahi. kira kun cɛ ka ɲi. Siga t'a la. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Walahi. Jayi fana ka ɲi. Nka mɛ tiɲɛya, Naam. Adama, Naam. nafa foyi tɛ tiɲɛ la fo Siga t'a don dɔ la. la tumuw ka don. Tiɲɛ. Walahi, o tɛ wuli. I ka tiɲɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ Naam. n'i ka jogo ɲuman ye. Walahi, o nafa ka bon. Wala kira alayhi salatu wa salam, Naam. Ala ye a majamu Ɔhɔ. ni jogo ɲumanya ye. Tiɲɛ. Ɔ, wala an bɛna mun jate minɛ? A walawala. Ni mɔgɔ min ko i b'a fɛ ka kira ka suna kɛ, Naam. kuma in lamɛn dɛ. Tulo b'a la ka N bɛna kira jogo f'i ye su in na. Ɔhɔ. A fɔ. Mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ Naam. ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan, Ɔhɔ. o de tun ye kira ye. Allahu akbar. Kira jogo dɔ de filɛ ka f'i ye. Tiɲɛ. A walawala. Kira alayhi salatu wa salam, Wa salam. don dɔ la, Naam. a bɔra a ka du kɔnɔ, Ɔhɔ. a b'a la ka taa. Naam. Cɛ dɔ y'a lajɔ kare kɔnɔ, yahudiya don. An ni walawala Njayi. Yahudiya in ko a ma ko Mamadu, i jɔ. Ɔhɔ. Olu t'a bonya quoi. Naam. A y'i jɔ. Walahi. A ko i k'a dɔn, Naam. n ka wari di yan. Ɔhɔ. O y'a sɔrɔ kira kun ye fɛn dɔ de san a ma. Naam. O fɛn min sanna, Ɔhɔ. kira alayhi salatu wa salam, Naam. o don layidu ma se. Naam. Kira ni cɛ kun bɛnna min kan, A walawala. ko an bɛ i bɛ taa n sɔrɔ so, Naam. n bɛ wari d'i ma. Ɔhɔ. I k'a faamu. Naam. A layidu ma se. Naam. Cɛ ye kira kunbɛn kare kunna Ɔhɔ. k'a fɔ a ye Naam. ko Mamadu, n ka wari. Ɔhɔ. Kira ko i k'a dɔn, wari bɛ so. Naam. An ka taa, n b'a d'i ma. Ɔhɔ. Yahudiya cɛ in ko kira ma A ko di. k'i k'a dɔn Mamadu, so ta t'a la koyi. Naam. I bɛ ne ka wari bɔ yan de. Ee, o ka gɛlɛn. Naam. Kira ye cɛ de la ko n balimakɛ ya, Walahi. a kɛ to an ka taa so, Naam. n b'a d'i ma. Ɔhɔ. Cɛ ma sɔn. Ɔhɔ. Bon, Sɛdina Umaru, olu ka teri, Naam. o kɛra o jɔlen ɲɛna, o girinna ka muru de sama Ɔhɔ. ko he, i tɛ bɔ a ɲɛ wa? Naam. Kira ko i ka muru don a foroko kɔnɔ. Ɔhɔ. Kuma in lamɛn dɛ, i ka muru don a foroko kɔnɔ. Joona. N'i bi se o la, Naam. a ka wari sara kɛ. Walahi. N ka ka juru de bɛ ne la. Ɔhɔ. Tiɲɛ. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Aw, wari tun t'o fana kun. Ah, mɔgɔ. Aa, muru bɛ ladon dɛ. Muru bɛ ladon. Kira ko a ye taa, aw ka n'a to ɲɔgɔn na. Ɔhɔ. Cɛ ko ko so t'a tɛ yen fo kira ka wari bɔ. Kira y'i jɔ cɛ bolo yen. Ɔhɔ. Ka daminɛ sɔgɔma, Naam. seli fana waati sera, Ɔhɔ. kira ye seli fana seli cɛ bolo, Naam. ka lazara seli a bolo. Ɔhɔ. Kumala teliya la ka fitiri se yen fo ka su ko. Allahu akbar. U sira ɲɔgɔn fɛ kare kun na, wari ma sɔrɔ ka di. A mɛnna a bolo. Naam. Ka si, cɛ sɔnna ka si kira da fɛ k'a t'a bila ka taa fiyewu f'a ka wari ka d'a ma. Ɔhɔ. Allahu akbar. Kira fana ma kuma jugu fɔ. Naam. A ma neni, Ɔhɔ. a ma dɔgɔya. Tiɲɛ. Au contraire la, hali cɛ ni kira kun bɛ ɲɔgɔn fɛ min na, Naam. kira y'a bolo don a kun ka tamaro jalan dɔ bɔ a yɛrɛ kun k'a di cɛ ma k'i cɛ tɛ dɔ dun Allahu akbar. ka haramuya. Siga t'a la. Kira kun bɛ ɲumanya kɛ cɛ ye Naam. n'a ka a ka posi kɔnɔ tamaro jalanw. Siga t'a la. Dugu jɛlen, Naam. cɛ ko kira ma ko bɔn, an sira ɲɔgɔn fɛ yan, bɛɛ kana taa so dɛ. A ko di. N kɔnɔ yan, ne de bɛ taa so kana. Ɔhɔ. Kira ko ko baasi t'a la. Naam. Kira y'i sigi, cɛ dara so. Ɔhɔ. A ko he, cɛ taatɔ la, cɛ ko i kana boli dɛ. Ɔhɔ. Eh, kira ko ko ne ɲɔgɔnna tɛ boli. Walahi, a tɛ boli. Cɛ taara so Naam. ka taa kɛsu dɔ ta ka na, Ɔhɔ. ka na n'a ye, Naam. ka na kira jɔlen sɔrɔ. Ɔhɔ. A ye kɛsu dayɛlɛ. Allahu akbar. O y'a sɔrɔ kɛsu kɔnɔna bɛɛ ye sanu de ye. Naam. A sɔrɔla k'a fɔ kira ma, Naam. N y'a sɔrɔ e ye maa sabalilen ye. N dun tɛ se ka don i ka diinɛ la fo n k'i dɔn fɔlɔ. O de la ni n ye nin punition in da i kan, i sabalila, i muɲuna, i ma kuma jugu fɔ n ye, i ye hinɛna n na, o kama maa kan ka don e ka diinɛ la. Wariko tɛ n na, sanu bɛɛ filɛ nin ye, a bɛɛ ta. Cɛ y'a bolo da kira tigɛ ka baya layidu yɔrɔ min a bolo, manil far, manil jabbar, manil muhi, manil mumit, manil nasir, manil kafi, wahid. Bilahi, n'a ka jogo, a ye cɛ tubi. Ɛɛ, anw alimamiw an'anw wajulikɛlaw, n'i jɔ anw ɲɛ ko i ka essence wari, ni min farati, n b'i ta k'i bɔ k'i bi dɛ. Kira jogo de filɛ, Mamadu jogo de filɛ. I ko bɛ kira min kɔ, ale ye maa ye, mɔgɔ min sabali, wa tun bɛ siran Ala ɲɛ ni danfɛn bɛɛ. Kira alayhi salatu wasalam, a ka jogo ɲumanya ka bon kojugu. Kira ka kiraya bɛ daminɛ don min Maka, a don a gɛlɛyala, mais a ye mɔgɔw sɔrɔ n'a jogo de ye k'u fara a kan. A ma kɛlɛ kɛ, a ma maa neni, a ma fanga jira maa la. Fangatigi tɛ, yatimɛ, a bangena ka sɔrɔ a fa salen. A bangenen kalo san 6, a ba fatura. Bon, wala e bɛ se k'a faamu cogo di? Kira min balola nin kɔnɔ fantanya la, ka balo bantanya la, sabu a ma ba diyabɔ, ka balo jigitanya la, sabula a si san 8, a mɔkɛ min tun b'a jigiya kɔrɔ, n'o ye Abudulu Mutɔlibi ye, o fana fatura. A balola ni gɛlɛya de kɔnɔ, o ka se ka diɲɛ bɛɛ mara. Aa, o b'a jira fanga tun tɛ dɛ. I b'a dɔn ko Ala ta de tiɲɛ ye. Mɔgɔ jogo de bɛ mɔgɔ sɔn, mɔgɔ jogo de bɛ mɔgɔ tubi. Kira alayhi salatu wasalam, u ko Makan kɔnɔ a don kama ko mɔgɔ si kana, mɔgɔ si kana kira ka kuma lamɛn, ko sabula ko kɔrɔtɛtigi don. Bon, maintenant, musokɔrɔba dɔ, ale n'a ka dɔgɔ doni sigi bɛ sirakun na. N'a ye denmisɛnnin min tɛmɛtɔ ye, a b'o denmisɛnnin wele ko n denkɛ, n'a ɲunɛ. Ɛɛ Adama, o b'a tɔn dun ka tɛmɛ. Hali bi o dangaden original bɛ diɲɛ kɔnɔ. Bilahi, n'i ko na yan dɔrɔn, fa b'i lajɛ fɔlɔ k'a ralenti ka tila ka tɛmɛ. A b'o de fɔ. Walahi. Ɔ, musokɔrɔba ye tile bɛɛ ba ten fo wula fɛ. Walahi. Kira alayhi salatu wasalam, a bɛnna ni kira tɛmɛtɔ ye. Kira nana, kira sera ka sira fara a yɛrɛ ma ka na musokɔrɔba sigilen sɔrɔ. A ko musokɔrɔba, e bɛ mun na yan? Ee, a ko i k'a dɔn, n ka dɔgɔdoni, n dɛsɛ b'a kɔrɔ de. A dɛsɛlen don a kɔrɔ. N b'a fɛ dɔ de ka ɲun. Kira ko i bɛ taa min? A ye yɔrɔ fɔ. Kira yɛrɛ ye dɔgɔdoni ɲun a kun ka sɔrɔ ka bila muso ɲɛ ko an ka taa. Kira ye muso ka doni ta ka taa bila fa bila yɔrɔ. A ye doni jigin waati min, muso bɛna min fɔ, a lamɛn dɛ. A ko n denkɛ, e ye den ɲuman ye dɛ, i ye maa sɔbɛ den ye. Aa, e kololen don, i ye jogo ɲumantigi ye. Nka mɛ n den, n bɛ dugawu k'i ye an ka Lata ni Uzaw kama, n'o ye an ka boliw ye. N b'a ɲini olu fɛ, u k'i tanga k'i kisi ka bɔ u ka Mamadu tɔɔrɔ ma. Ale dalen b'o de la. Kabako. Kamalen dɔ bɛ dugu kɔnɔ ko Mamadu, a ka kumakan man ɲi. N'i y'a lamɛn, i bɛ don a ka fɛn na dɛ. Kana sɔn k'a lamɛn yɛrɛ fiyewu, kana tugu a kɔ, kana gɛrɛ a la, a ma ɲi dɛ. O yɔrɔ la, kira ko musokɔrɔba ma ko yala ko ni e ye Mamadu y'i ɲɛ la, i b'a dɔn wa? E, a ko n denkɛ, n t'a dɔn. A ko mais ni Mamadu yiral'i la, e b'a dɔn wa? K'a t'a dɔn. A ko wa ne de ye Mamadu tɔgɔ ye. A ko n den, e de don wa? Ee, n den, wa n don, n don i t'a la, n don a ka haramuya ni kira Mamadu jogo ye. Kira jogo de ye mɔgɔw tubi. O Kira jogo de mɔgɔw Siga tubi. t'a la, o de mɔgɔw sɔn ye. Kɔlɔsi tuma bɛɛ kan fɔlen don jurukisɛ la. Ɔhɔ, o tɛ. Ɛ, o de ye silamɛya ye. O t'a ye. Ni kɔlɔsi tun bɛ maa kɛ Ala fɛ, nɛgɛsobolilaw don. O tɛna k'a ye, siyɛnni ka jan. Bilahi. Walahi. Ni kɔlɔsi munumunu Nam. ko de bɛ maa surunya Ala la, Ɔhɔ. aa, nɛgɛsobolilaw bɛ siyɛnni munumunu ko caman kɛla A koyi. ka ca, batara ko tɛ, walahi. Jalamugu tɛ. Ɔhɔ, o tɛ, ayi. Jalamuguba ko tɛ. A bɛɛ ka fisa o ye. Ɛ, n'o don, bagi feerelaw tɛ kɛ kiraw ye. Walahi, o bɛ kɛ o ye. Ayi, olu bila. Walahi, o t'a dɔ N'i yɛrɛ kɛra karamɔgɔ ye sisan, n'i tɛ dulokiba don Nam. k'i yanga bonya dɔrɔn, mɔgɔw tɛ da i ka karamɔgɔya la. Tiɲɛ, siga t'a la. N'i ko nin de bɛna kɛ wajibi kɛ, Walahi. ni tɛ nin ye karamɔgɔ de ye wa? Tɛ foyi ye. N'u yɛrɛ ye ko kɔlɔsi baraba b'i la, i jijalen b'i muso ka lɔgɔti la, aa, o bɛ tigɛ i la o don de. Walahi, pewu. N bɛ Ala mɛn dɛ. Nam. Kira ale salatu wa salam, Nam. kira tun bɛ kɔlɔsiba don, Tiɲɛ. n'o ye k'a ka tafe siri ka yɛlɛ a kunberekun na. Ɔhɔ. Ale tun b'o de kɛ. Siga t'a la. A n'a musow tun bɛ kurusi de kɛ du kɔnɔ. Nam. Seyida Aisha Allahu akbar. radiyallahu anha, An tulo b'a la. ka mɛtiri da, Nam. ka muso jɔ a da fɛ k'an ka boli ni min ye min da. Ɔhɔ. Bilahi, n'i ka kira de. Siga t'a la. Nka ni anw kelen kelen min n'a muso y'o daminɛ, n'i taara o ko ja ko karamɔgɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ sɔbɛ ye o, k'a n'a muso de bɛ boli la. Walahi, sigi ni karamɔgɔ ka kɛnɛ. I bɛ sin k'a tigi kafiriya ten. Walahi. Nka Nam. n balimakɛ, Nam. cɛ n'a muso n'aw ma diya, hali jigi tɛ alijinɛ kan. Ah, walahi, siga t'a la, tiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a muso man di, Nam. ni a sababu ye muso ye, e bɛ jahanama kɔnɔ. Siga t'a la. N'a sababuya ye cɛ ye, Nam. e bɛ jahanama kɔnɔ. Siga t'a la. Ɛ, ɲɛkumu diinɛ. Walahi. Dɔw yɛrɛ dontɔ de bɛ bɛn muso bɔtɔ ma. Ɔhɔ, walahi. N'u ye ɲɔgɔn ye kaban, Nam. ayi, muso kun sigilen, a bɛ wuli Ɔhɔ. ko bajɛ nana. Walahi. U b'a fɔla mɔgɔ dɔw ma ko bajɛ ya. Ɔhɔ. A ka harame, hali ne jɛlen bɛ n'o ye. Walahi, ne ka diya dɔw ye. Ah, tiɲɛ. Ah. Siga t'a la. Ah, wala bon, mais bajɛ nana or k'i ka buli ka bajɛ de kunbɛn, Nam. k'a ka doni minɛ a la, Walahi. k'a ka finiw furafura, Ɔhɔ. n'i ma s'o la k'i bolo da a kan na, e cɛ, i sɛgɛnna bi sa. Walahi. Ɛ, ɲɛkumu de bɛ kɛ ka palan ta ka taa kɔsɔn yɔrɔ. Nam, o t'a dɔ ye. Aa, o t'a dɔ ye dɛ. Walahi, jayi. A y'aw jija o ka bɛn. Walahi. Kira alayhi salatu wa salam, Salam. Nam. a tun bɛ ɲumanya de kɛ. Tiɲɛ. Kira tun ye mɔgɔ ye, Ɔhɔ. mɔgɔ min ye fonisere ye. Siga t'a la. Wa sɔdikan. Walahi. Walahi, kira tun ye tiɲɛtigi ye. Tiɲɛ, o tɛ wuli, siga t'a la. Ni kira kun ko n ko, Nam. a tɛ yɛlɛma A tɛ dɛ. yɛlɛma. A ka baro tun ye tiɲɛ ye. Ɔhɔ. A ka kuma bɛɛ tun ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ, walahi, wulibali don. Wa tiɲɛtigi tun don dɛ. Tiɲɛ. Ɔ, nka tiɲɛtigiw lajɛ bi. Ɔhɔ. N'i ko mɔgɔw ko tigɛ kɔrɔta ko mɔgɔ min ye tiɲɛtigi ye, Naam. aa, i bolo b'a jɛ. A ma nɔgɔn. A ka haramuya. A ma nɔgɔn. Munna i bolo b'a jɛ? Nam. Sabula bi min bɛ yen, Ɔhɔ. al insaniyatul yawma fasidatun. A wala wala kɔni. Bi adamadenya de tiɲɛna potokolon. Walahi, a tiɲɛna. Mɔgɔya bɔra mɔgɔya minɛn Pewu kɔnɔ. pewu, o kɛra. Mɔgɔya de tiɲɛna. Tiɲɛ, walahi. Li anna al umura taqayyarat. Walahi. Sabula kow yɛlɛmana. Kɛra. Mara, Nam. an faw bɛ yan, sijɛw bɛ yan, Siga t'a la. an ka alimamiw n'an ka dugu ɲɛmɔgɔ, Ɔhɔ, o bɛ yan. n'i y'u ɲininka Naam. ko mara tun bɛ kɛ cogo di, Ɔhɔ. u tun b'a fɔ ko bulonba kelen tun bɛ yen, Walahi. dutigi de tun bɛ duw kɔnɔ. Tiɲɛ. Ni ko o ko bɛ kɛ, Naam. o dutigi de don. Walahi. Hali n'a tulomasama bɛ furu, Naam. n'ale balolen don, n'ale ma sɔn, a tɛ kɛ. A tɛ kɛ, a tɛ kɛ. Mara tun bɛ dutigi de bolo kunun. Walahi, tiɲɛ. Nka mɛ bi, mara tilala saba. Tiɲɛ, a wala wala. Dutigi min bɛ yen k'a sago b'a ka du la, k'a tigɛ kɔrɔta an k'a ye. Ɔhɔ, o man ca dɛ. Dutigi min bɛ yen k'ale ka kuma jatelen don a muso n'a denw fɛ, ko n'a ko n ko k'u jɛmɛ n'a ye, Ɔhɔ. o k'a tigɛ kɔrɔta. A kɔrɔta, ɔhɔ. Nam. Bon, mun kɛra? Nam. Kow bɔra minɛn kɔnɔ. Walahi, pewu. Mara tun bɛ cɛ bolo. Tiɲɛ. Sisan cɛ yɛrɛ maralen don muso bolo. Kosɛbɛ. Wa o muso kelen fana maralen don a den bolo. Walahi, o tɛ wuli, jayi, nin ye tiɲɛ ye, wulibali don dɛ. O tɛ bo kolokoloba Musa kɛlen ka bo kolokolo wa? A ɲɛ ka taa kɔni, walahi, tiɲɛ. Aa. Walahi. Ɛ dutigi, ayi, nin tɛ nin ye dɛ. Bokolokoloba Musa, n t'a dɔn aw b'a wele cogo di. Ɛ kɛrɛni kumaba dɔ don, a bɛ to ka, awɔ, ayi, o tɛ nin ye. Ɛ dutigi de tun bɛ mara kɛ. Sisan muso de bɛ ka dutigi mara, wa o muso yɛrɛ fana denw de bɛ k'o fana mara. Ko ma tiɲɛ wa? Bi n'i bɔra min den nɔfɛ, ni ɲɛsira fa ma, i y'a jɛ, taa négocier la mère fɛ yen. O yɛrɛ ɲuman ko la fɛ yen la, ale lalen don kuma bɛɛ, a tɛ wuli. O i b'ale la la ni wari ye, 5000, 20,000, o d'a ma ba ye, a ka haramuya. Ɛ ko la, bonsoir, oui, bonsoir, eh fiston, ça va? Ɛ cɛ y'a quelle famille? O y'a sɔrɔ cɛ i kɛ bɛ ka dɔ ka duloki singa ko don i kana fɔlɔ ka dɔ ka moto singa. O musokɔrɔba ko n'o k'e bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ de? Ah wayi, komi n nana Batoma de nɔfɛ. Ah, Batoma wa, Batoma bɛ sunɔgɔ la, jɔn ka lawuli. A bɛ lawuli, o i parilen tɛ wa? I ma dɔ ka mobili singa, a bɛ lawuli, a y'i ka ko bɛ ɲɛnabɔ. N'i y'i ɲɛsin le ma, e bɛ le quoi, e yɛrɛ ko le ko lɛkisɛ lɛki, o fana ziya tuguni. O bɛ ka cɛkɔrɔba wele nin de la bi quoi, a ka haramuya. Ah bon, maintenant n'i taara cɛkɔrɔba fɛ yen k'i b'a denmuso nɔfɛ furu la, sani cɛkɔrɔba k'a fɔ ko n jɛra n'a ye, ah bi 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 denbaw ka ko man nɔgɔn dɛ. Ee, a to ni ni denmusonin yɛrɛ ɲana la. N ko ni ne nin kuma mɛn dɔrɔn, ni jigi bɛ tigɛ de. Ɛ ka ɲɛ mun na? Jɛnɛya la wa, ou furu la? Ka ɲɛ la ko aw ka ɲɔgɔn lajɛ fɔlɔ ka firi. Ka ɲɛ mun na? Ka ɲɛ la fo dɔw bɛ walimuso ta ka boli n'a ye k'i da n'o ye k'a jɛnɛya fo ka biyɛli kula kɔnɔ, ka sɔrɔ ka na ko k'o furuko ɲɛɲini. O y'a sɔrɔ a ye kɔnɔ ta. Aa mais bi a tɛ ko hali alimami mun na furusiri yɔrɔ k'a fɔ k'a jɛlen don dɛ. N'i y'a fɔ, dɔ b'a bɔ i da. Yɔrɔ misiri kɔnɔ, a duralen don alimami ka ɲininkali kɛ ko ne ko denmuso ye k'a ka sanu wa? Mais alimami, e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ o kɔfɛ don o don ka taa baari la. Sanuya ko kuma kɔni ye fɛrɛn ta ye, o ma sanu. Ah d'accord, u y'a ɲini, alimami bɛ ɲininkali kɛ, et puis alimami b'a sɔbɛ la dɛ, ko yala k'a ka sanu wa? Cɛkɔrɔba dɔ b'i to kɔfɛ ko pasi. O y'a sɔrɔ a ka haramuya, o yɛrɛ b'a dɔn ko ɲɛmɔgɔden kelen b'a bolo. O jɛya ni so ka ja sa dɛ. Faut que an ka ko ninnu segin a minɛnw kɔnɔ. Dutigiw ka jɔ u jɔyɔrɔ. Bi adamadenya tiɲɛna. Ɔ bon, o adamadenya tiɲɛli sababuya ye mun s'an ma? Fal gharabatu fasidun fasidatu. Balimaya surunya fana tiɲɛna bi, o kɛra fɛn tiɲɛnen ye. Kunun don tɛmɛna, n'i y'a mɛn k'i balima, o kɔrɔ ko hinɛ. Ni ko gɛlɛyali ma, n'i taara i kɔrɔkɛ fɛ yen, bilahi i bɛ jigiya sɔrɔ. Ni ko gɛlɛyali ma, n'i taara i dɔgɔkɛ fɛ yen, i bɛ jigiya yɔrɔ sɔrɔ. Nka mais bi balimaya de bɛ hinɛ banna. Du kelen kɔnɔ, fa kelen ba kelen denw, muso fila denw, cɛ kelen, a ka haramuya. I bɛ levier wele ko taa Madu wele ka na, levier b'a k'ale ni Madu tɛ kuma la ɲɔgɔn fɛ. Mun na? Sabula k'u tɛ ba la, bɛɛ b'i ta don a kaman kɔrɔ. Ee, n'an ka taa, n'an ka taa, subagadenw don, kana gɛrɛ u ka da la. Et puis a kan bɛ jɔn ma ko subagadenw don? A cɛ muso fɔlɔ denw walima a cɛ muso fɔlɔ k'o ye subaga ye. A bɛ sɔrɔ k'a den bamu, hali o tɛ to dɔ in kɔrɔ, a n'o bɛ taa. Bon, n'a n'o taara, bon maintenant o fana b'a denw minɛ k'o t'o sigi a ka so kɔnɔ f'a bɛ gɔngɔli sigi a kun. I patara den, n'i ye tanti ka da la, i bɛna dɔn. Aw ye cɛkɔrɔba ka du ci ka sɔrɔ a ma sa. Balimaya don tɛmɛna yan, a ka haramuya. Ni fɛn b'i bolo, i b'a di balimakɛ de ma. E tun bɛ taa dama na ka sanu mɔ ka na, i b'a di kɔrɔkɛ ma, e tɛ yɛlɛ hali a bolofɛn kan. Nka mais bi wari bɛ ne kun, kɔrɔkɛ bɛ sa sɛgɛn na. Bila an ye mɔgɔw ye, u sara, u sara de u balimakɛ ɲɛna a den kama Bamakɔ. Siga t'a la. E Ala. Naam. Aw den minnu bɛ k'aw pan yan k'u bɛ taa baaradenya la Bamakɔ, a y'a dabila koyi. Ɔ, a tɛ se ka dabila ye. N k'aw k'a dabila. Naam. A sera dabila. Aw denmuso minnu bɛ k'aw pan yan k'an bɛ taa Bamakɔ kɔsɔnyɔrɔ ou bien kɔmɔyɔrɔ, n k'aw k'a dabila. Walahi. Aw den ninnu u ka ɲi yan, n'u taara u bɛ tiɲɛ dɛ. Walahi, u bɛ tiɲɛ. Bamakɔ den, Naam. a wolola Bamakɔ, a bɛ ɲa yen, mais n'e ta bɔra yan ka taa, a bɛ tiɲɛ A bɛ dɛ. tiɲɛ. Walahi. A bɛ jogo ta yen. Walahi. N'a nana yan, a bɛ kɛ komi a ba kun tɛ e de ye. Siga t'a la. I ka finini minnu bɛ yen, complet kelen tile 5, n'a nana ye, maa jɔ la cɛ sale, walahi i ma ɲi sa ni. Walahi. Tiɲɛ. La ilaha illa. I ba ma ko nɔgɔlen. Walahi. Nin tɛ dangadenya ye. A tɛ tɛmɛ o kan, walahi. Ɔ bɔn, o to yen. Naam. Ni cɛ in kamalen in bɔra burusi de kɔnɔ ka taa kɔrɔkɛ yɔrɔ Bamakɔ. Naam. Bɔn, kɔrɔkɛ fana ye waati kɛ Bamakɔ. O ye Ala minɛ ka taa janjigi dɔ ta. Walahi. Muso pɛntirilen dɔ kɔni. Produit munna. Ayi, n b'a fɔ produit munna, n ko muso pɛntirilen. Janjigi. Bisimila. Aha. A bɛ faamu. A y'o dɔ de ta. Naam. K'o furu ye. Walahi. F'a ye den sɔrɔ. Bɔn, o den mugutiginin dɛ. Naam. Kuma faamu dɛ. Tulo b'a la. A cɛ dɔgɔkɛ de bɔra burusi kɔnɔ ka na Bamakɔ. Naam. Nin kɛra, a tɛ hali san 2 bɔ fɔlɔ. Allahu akbar. Ka na ye. Naam. A nalen. Naam. A ka haramuya denmuso ye ko dɔ de kɛ. Dɔgɔkɛ min bɔra burusi kɔnɔ, o fana o degelen don burusi kɔnɔna lamɔ de la. O bolo, ni den ye tiɲɛni kɛ dɔrɔn, i b'a bugɔ de. Siga t'a la. Ale y'o bugɔ. A ye a kɔrɔkɛ den bugɔ, o y'a sɔrɔ kɔrɔkɛ tɛ yen. Naam. Kɔrɔkɛ muso wulila yɔrɔ bɛɛ k'a den ta ka taa ni den polisiso la. Naam. Ka taa nkalon tigɛ k'a da dɔgɔnin na. Allahu akbar. K'a ko k'a b'a den faga. K'a y'a bugɔ. K'a bugɔ. Ko fo mɔgɔw nana minɛ a la. Walahi, siga t'a la. Ɛ, n'i y'o fɔ polisiw fana, olu ka teri o fɛ o. Siga t'a la. Surtout ni dɔɔnin b'i kun. Walahi. Ɛɛ, o yɔrɔ bɛɛ b'u ka mobilinin da. Walahi. U bɛ t'i nɔfɛ. O yɔrɔ bɛɛ u taara. Naam. Ka taa kamalen minɛ k'a datugu. U ma taa yɛrɛ d'a ma. Walahi, o tɛ kɛ. Tile kelen dɔrɔn, filanan, u y'a fili ka taa kasobonba la. Naam. Allahu San kelen dan ma don cɛ ka kiri la. Allahu akbar. San kelen dan ma don a la. Tiɲɛ. Bon, kɔrɔkɛ ma se ka fɛn bɔ a la. Naam. Sabula ale maralen don a muso n'a den bolo. Siga t'a la. Walahi. Cɛ in nana bana. Naam. Kaso kɔnɔ yen. A banana fo ka halaki. Allahu A tɛ se k'ale wuli ka kuma. Naam. U y'a ta de sisan sa ka na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. U nana n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Naam. U y'a ka histoire lakali. Wala wala. U n'a bɔra o don ka taa kasoso la, a sara o dugujɛ. A bisa wa, Allahu akbar. Bilahi, k'a bɛ taa balima lajɛ, a balima den y'a don kaso la f'a sara. Allahu akbar. Balimaya tiɲɛna. A tiɲɛna. Oo. Walahi. A kɛra baara ye. N'i bɛ hɛrɛ la, t'i balima dɔn. Naam. Fo ni kungo y'i sɔrɔ. Tiɲɛ. Walahi. Yan. Naam. Ayi, aw bɛɛ ye ne balima ye ni miliyari bɛ n kun. Walahi. Siga t'a la. Nka mɛ kungo k'i sɔrɔ, Adama. Mɔgɔ min bɛ ɲɛsin kungotɔ ma. Walahi. Hali n'o ni tɛ jamu kelen, o de ye balima ye. Siga t'a la, o man ca. Walahi. Balimaya tiɲɛna. Naam. A kɛra. Bon, mun fana bɛ yen? Wa zawjiyatu fasidatun. Naam. Furuɲɔgɔnya fana kɛra fɛn tiɲɛnen ye bi. Tiɲɛ. Walahi. Furu Barika b'a la. tiɲɛna. Walahi. Munna? Naam. Furu tiɲɛna ni mun ye, nata? A wala wala. Furu dabɔra de ko an ka ɲɔgɔn sutura. Walahi, o don. Nka mɛ bi, furu de bɛ yen, sutura tɛ yen. Te. Jayi. Adama, i ka 20 kana dɛsɛ i ka nasɔngɔ la dɛ. Walahi, a fɔ dɛ. N'i ka 20, i ka 200 jɛ. Voilà, a bɛ kɛ komi 20 ko kun tɛ nin ye. Siga t'a la. Ayi, o don wa, a ye ko sɔrɔ. Walahi. Ou bien muso ka babi ka tigɛ kɔsɔnyɔrɔ. Naam. A kana fɔ ko babi san ye. E i ye ko sɔrɔ. N'i ma sa, i ye ko sɔrɔ. Walahi, o tɛ wuli. Fantan t'a muso bugɔ koyi. Naam. Fantan k'i ni muso bugɔ, a da man di la dɛ. A dabila. Naam. I tulo ma jɔ, i k'a faamu. Tulo b'a la. Mɔgɔ t'a la ko sɛgɛn b'aw la wa? Sɛgɛn bɛ cɛ o cɛ la k'i ni muso bugɔ. Naam. Kana sɔn bilahi, sinon i bɛ to cɛganaya la. A wala wala. A tuma dɔ la, ni saba yɛrɛ b'i kun, n'i ye dɔ bugɔ, o bɛ sɔn ka fisaya. Naam. Parce que a bɛɛ tɛna taga. Tiɲɛ. Mais ni kelen b'i kun, n'i faratira bugɔli la. O don de a b'a fɔ ko hɔn. Fisiri wale. Walahi. Fisiri fasara. Tiɲɛ. A furukoloni bɛ ka dabila. Ne depuis n donn'i kun furu la, Walahi. n ma deli ka n ma hɛrɛ sɔrɔ. Walahi. N bila. T'i fɛ. Walahi. Tɔɔrɔ la. Walahi. Muso de bɛ nin fɔ. Walahi, a b'a fɔ. Ko n bila n t'i fɛ. Munna? Sabula cɛ fɛn t'a bolo. Wallahi, tiɲɛ. Ɔ, wala bi o de bɛ yen. O bɛ yen, siga t'a la. Wal jiwaru fasidun. Fasidun. Sigiɲɔgɔnya, o fana kɛra fɛn tiɲɛnen. Wallahi, o kɛra. Sigiɲɔgɔnya, tiɲɛ, sigiɲɔgɔnya tun fɔra de kun kɛra ko jigiya. Wallahi, siga t'a la. Ni ko kun y'i sɔrɔ, sani i sigiɲɔgɔn, i balimaw ka na, i sigiɲɔgɔn de b'a k'i ye. An bɛ bi, ee, ayi dɛ, i ka moto, i ka moto, ni mago jɔra i sigiɲɔgɔnkɛ ka moto la, ayi, i bɛ taa, a b'a fɔ k'ale yɛrɛ bɛna taa Torodo. Wallahi, tiɲɛ. I bɛ bɔ, i bɛ taa dɔ in fana, ee, nin ne taatɔla ye Kɔngo, a si ta tɛ ci. Wallahi, a tɛ sɔrɔ. Ɛɛ, ne yɛrɛ ka moto, a bielle man ɲi. Wallahi. Ee, a chambre man ɲi, a pneu tɛ sɔn. Siga t'a la. La ilaha illallah. Muhammadu rasulullah. Ɔ, ninnu de b'an bolo bi dɛ. Wallahi. Wala ahraru qaliluna. Hɔrɔnw fana dɔgɔyara. Jayi. Karisa ye hɔrɔn ye, jamu tɛ. Allahu akbar, naam. Ayi, jamu tɛ. Jamu tɛ. N ko hɔrɔnya tɛ jamu ye. O tɔ ye, o tɛ. Hɔrɔnya ye jogo ni danbe de ye. O tɛ wuli. Ɔ, hɔrɔn dɔgɔyara. O dɔgɔyara. Wala amanatu fasida. Naam. Ko danaya mɔgɔw fana dɔgɔyara. O dɔgɔyara, man ca bilen. N dan bɛ karisa la, o ka dɔgɔ dɛ. Aa, man ca dɛ. N'i yɛrɛ wulila bi k'i bɛna nin marché dɔ ye Falajɛ yan, k'i bɛ danaya mɔgɔ ɲini, adama ni ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ, dɔ b'a f'i ye karisa tɛ danaya mɔgɔ ye dɛ. Wallahi, kana gɛrɛ a la dɛ. I bɛ taa dɔ wɛrɛ yan, dɔ, ee, karisa wa, o fana ta ye bon, k'a sɔrɔ min yɛrɛ b'a la k'a fɔ ko karisa tɛ danaya maa ye, o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ fana tɛ danaya maa ye. Wallahi, siga t'a la. N ko ko in bɛ ten de. A bɛ ten, a bɛ ten dɛ. Ale min bɛ k'a f'i ye ko nin da yɛrɛ, o y'a sɔrɔ ale n'a ka ja de. Wallahi, ale yɛrɛ bɔ n da fɛ. I y'a ye. Wallahi. Ɔ, ninnu de ye kow gɛlɛya. Siga t'a la. Wa taqwallahi mahjuwar mahjuratun. Ala ɲɛsiranya kɛra bolokɔfɛ fɔ ye, mɔgɔw y'i mago bɔ ala ɲɛsiranya la. O kɛra. Ka siran Ala ɲɛ, k'a dɔn Ala bɛ yen, ka siran Ala ɲɛ, ka jogojuguya dabila, ka jɛnɛya dabila, ka nafigiya dabila, ka hasidiya dabila. Aa, o fana O man nɔgɔn. O gɛlɛyara bi dɛ. Wallahi, o man nɔgɔn. A gɛlɛyara. Wallahi. Ɔ, wala, faut que an k'a dɔn, faut que an ka segin an danbew de ma. Wa kad kasuratil kiyanatu, dɛngɛnɛya ma, ɲɔgɔn janfa cayara. Cayara. Ɲɔgɔn janfa, o kɛra an bɛɛ ta la ye. Wallahi, o kɛra. Ne de bɛ bɛn nin kan ko n bɛ nin san 20,000. O tɛ wa? O don. I bɛ sin ka taa 5000 fɛn juru ta k'i jigi da kan ko ne bɛna nin san 20,000. Kosɛbɛ. I bɛna ko n ja ye, an b'a kɛ cogo di? Ee, wallahi, kasara binna n yɛrɛ kan, a ka ɲi, a bɔra n ma. A gɛlɛyara. Wallahi, i sigilen quoi, n'i ye se k'i ye, i bɛ kɛnɛ ɲimi, o a ka haramuya. Tiɲɛ, wallahi. Ɲɔgɔn janfa. Cayara. I ni ne bɛ bɛn ko dɔ kan mɔgɔ dɔ ɲɛna, dɔ bɛ bɔ kɔfɛ ka taa tiɲɛ. Wallahi. Ɲɔgɔn janfa. Kosɛbɛ. Ɲɔgɔn janfa mana don du kɔnɔ, o ye du cilen ye. A mana don balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ, balimaya tiɲɛna. A mana don tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ, tɔn cira. Tɔn cira, siga t'a la. Ɲɔgɔn janfa de bɛ kɛ sababu ye, sinamusoma bɛ taa furamugu k'a sinamuso ka dumuni na. Wallahi, o bɛ kɛ. Ɲɔgɔn janfa de bɛ kɛ sababu ye, i bɛ taa morikɛ fɛ yen, a bɛ nasi jugu d'i ma ko ka i ka k'i cɛ kelen da ye. Wallahi. I cɛ ka k'i kelen da ye. Wallahi. I bɛ sɔrɔ k'i cɛ kɔnɔ funu k'a bila a ɲɛ. Wallahi, siga t'a la. Mɔgɔ caman kɔnɔ ka bɔ adama, a bɛɛ tɛ faamaya kɔnɔ furuba ye O tɛ, o koyi. tɛ. Ee, an b'a kalama koyi. Kɔnɔ falen don fɛn kirikara la. Bilahi. Siga t'a la. A tilancɛ bɛ nasi ji, furamugu ni furajɛ la, A ka ca, a bɛɛ serew la, i y'a min, Wallahi. i y'a du tuluw la, Tiɲɛ. i y'a du cogo bɛɛ la. Wallahi. Ni nkalon jɛnsɛn de kɛra sababu ye, hali bi an ka misiriw kɔnɔ, a donna ye. Naam. Alimami dan tɛ misiri welela la, Dan t'a la. u dan tɛ kɛsutigi la, Ayi. u dan tɛ maa si la. Fiyewu. N'i ma da la, e k'a kɔrɔbɔ bani. Naam. Fajirida in na, Naam. i k'i den ka taa misiri da kari dɛ, ka kɛsu dogo. Naam. Kɛsu dogo dɛ. Dugu mana jɛ, ni ɲininkali kɛra ko jɔn ye nin kɛ, dɔ b'a ko ko ne sigalen don alimami ma k'a tun bɛ yala la da la yan. A bɛ fɔ. Dɔ bɛ se ka ko aa, ko misiri welela, ko tile bɛ bolo, ko kodɔn dɔ tɛ. Tiɲɛ. Wallahi. Munna danaya tɛ yen? A tɛ yen. Wallahi. Danaya tɛ yen. A banna. An ka danaya ɲini, o de kan an ka da ɲɔgɔn na. Tiɲɛ. N'aw ye mɔgɔ bila aw ɲɛ ko alimami, Wallahi. aw ko an ka jɔ n'a ye, a ka droit de b'aw kan. Siga t'a la. Aw ko an ka sara Wallahi. normal. Tiɲɛ. Wallahi. Alimamiw jatelen tɛ aw ka nin mara ninnu kɔnɔ dɛ. Wallahi. A ma dɔn Mali kɔnɔ, mɛ bolofan bɛ aw ka mara ninnu fana kan Siga koyi. t'a la. Diyagoya tɛ an ka su bɛɛ seli. Bilahi, n'i ma su bɛɛ seli, kɔngɔ b'i fa o. Wallahi, siga t'a la. Munna? Parce que kɔmɔgɔw ye mago bɔ alimamiw na. Wallahi, pep. Diinɛ ɲɛmɔgɔw de ni bonya ka kan. Siga t'a la. Olu b'u ka baara de bila Tiɲɛ. ka taa seli n'aw ye, k'aw ka bato kɛ k'a ɲɛ, aw ka Wallahi. k'olu sara, o wajibi de. Siga t'a la, n'o ka kan. U sara tɛ dɛ, u ladiyala de don. Kalo o kalo, u kan ka jɔ n'u ka nasɔngɔ n'u ka balo. Wallahi, o tɛ wuli. Mais dugu kungo mana wuli, alimami bɛ mini? Hɛ, n bɛ fala, n bɛ toro don. Hɛ, na karisa fatura sisan, f'a laban bɛna kɛ diyagoya ko ye. Wallahi. Aw bɛ joli d'a ma? Foyi. N ko aw bɛ joli di? Foyi tɛ di. Wa aw kana a kuma caya tuguni. Wallahi, a wala wala. Ɲɛmɔgɔw, diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ka bonya de. Wallahi. Wajibi de don. Tiɲɛ, siga t'a la. Ka mɔgɔ bila baara la ka tila k'a tɔɲɔ, o tɛ nin ye. Wallahi, o Ka don mɔgɔw dɛ. jeli min, kira ka sahaba si tɛ yen n'a sigira kalifaya la, Naam. u b'a bɔ sugu de kɔnɔ ka n'a lasigi. Ɔhɔ, a bɛ kɛ ten. U yɛrɛ taara Bukari bɔ sugu de kɔnɔ. Naam, ɔ, a wala wala. Kira fatulen, Naam. Bukari de ma bila a nɔ la wa? Kira. Ɔ, Bukari bɛ to ka taa sugu kɔnɔ, a bɛ taa ka feere la. Naam. U bɛ to ka na fɔ fɔ a kɔ. U taara ko mɛ ko e yɛrɛ kɛra kalifa ye, ko munna i t'i sigi a kan ye? Ko Naam. aw de bɛ ne ka du balo O wa? tɛ kɛ. De b'o kɛra, u sɔrɔla ka na ni sara ye diinɛ la. Wallahi, a wala wala. K'a lasigi sa, k'a autoriser. Naam. Kalo o kalo, dɔ bɛ bɔ silamɛya wari la k'a d'a ma. Naam, ɔ. Wa a y'aw hakili to a la. Wallahi. A y'a hakili to a la. Ka kan ka kɛ. Wa zahara zina. Naam. Jɛnɛya fana cerinna bi, o kɛra kɛnɛkanfɛn ye. Wallahi, fan bɛɛ. Nin si tɛ kira jugu ye. Siga Han, t'a la. jɛnɛya, Ɔhɔ. o kɛra kɛnɛkanfɛn ye bi. Naam. Hali a tɛ dugu ka kɛ. A tɛ dogo. Zanal aki Ɔhɔ. bi uktihi. Naam. Bi, balimakɛ ye jɛnɛya k'a balimamuso fɛ. Wallahi, o kɛra. Du kelen kɔnɔ. Tiɲɛ, o bɛ yen. Kɔrɔnɔgɔdenw bɛ ka ɲɔgɔn jɛnɛya. Wallahi. Jɛnɛya cɛrinna. A gɛlɛyara. Hali maloya ko tɛ tugun. Wallahi. U bɛ sigi gɛrɛn na, papu b'i sen kɔrɔta. He, n ko manba, n ye turu kelen sɔrɔ. Wallahi. He, kajani fana, o ye n ka go ye. Ɔhɔ, he, orokiyani daminɛna la kɛ. He. U bɛ waso ni nin de ye. Wallahi, wasoko tɛ. N'o kɛra, sunkurunin fana b'i to a sunkuru ɲɔgɔn cɛ la, a b'i kosa Wallahi. k'a ka bodinin don. Tiɲɛ. O ye nɛrɛmugu ye walima o kalankalannen don, Ɔhɔ. ka sɔrɔ ka talɔni nɔgɔlen dɔ don a sen A na, wala wala. ka tubabu su dɔ ka mɛsi don a kun na, Wallahi. ka sɔrɔ k'i talon, i talon, Wallahi. ka taa ka kamalenba ye yɔrɔ. Tiɲɛ. O fana bɛ sɔrɔ k'i ɲɔgɔn tɛ, f'a fana bɛ to, f'a tagamatɔ bɛ to k'a kɔfilɛ, k'a yɛrɛ tagatɔ kɔfilɛ, k'a fɔra k'ale ɲɔgɔn tɛ. F'a bɛ taa kɛrɛ kan. Et puis ɲɔgɔn tɛ han, sabula jɛnɛya bɛ kɛ e la, e ɲɔgɔn kɔni tɛ o. Dan t'i la. Naloma. Wallahi. O de. Ee Ala. Kamalenba n'a ma fɛ k'e ɲɔgɔn tɛ, a bɛ sɔrɔ A de. t'i sɔrɔ. Wallahi. F'a k'i nɛgɛ. Ɛ, sisan an t'a fɔ ko nɛnɛ b'a la. Tiɲɛ. Mais bilahi, dɔ jɔlen b'a ka sunkuru ka kare woni kɔnɔ sisan, ni fajiri ma wuli, a tɛ A bɔ. tɛ taa. Wallahi. Nɛnɛ ko tɛ dɛ, hali ni mɛlɛkɛw jiginna ni marteau ye, a bɛ yen. A tɛ taa wallahi. A bɛ k'a ka go kɔrɔ. Wallahi, siga K'a b'a t'a la. ma kɔnɔ. Wallahi. N ɲɔgɔnna denmisɛnninw bɛ ka kuma o de fɛ. Ɔhɔ. A y'a dɔn nin tɛ denmisɛnninya ye. Wallahi, o tɛ. Nin ye halaki de ye. Wallahi, ta tiɲɛ don. Jɛnɛya bɛ adamaden si tigɛ de. Pep. Kira ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ wari fɛ, jɛnɛya dabila. Naam. N'i bɛ si fɛ, jɛnɛya dabila. Ɔhɔ, a dabila. N'i bɛ dawula fɛ, jɛnɛya dabila. Naam. Mɔgɔ o mɔgɔ ye jɛnɛyakɛla ye, dawula t'a la. Wallahi, a t'a la. Tiɲɛ. Ko Ɔhɔ. kira ko A wala wala, karamɔgɔ. ko lahara, Ɔhɔ. mɔgɔ o mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen diɲɛ Naam. kɔnɔ, Ɔhɔ. ko n'i donna alijinɛ kɔnɔ, k'o ye Ala ɲɛn'i ma, ko sinon i n'a man kan. A gɛlɛyara. Akbar. Ko n'i y'a kɛ hali siɲɛ kelen si kɔnɔ, Ɔhɔ. ni i ye alijinɛ sɔrɔ, ko Ala ɲɛn'i ma, ko sinon e n'a man kan. Allahu akbar. Kabako. Jɛnɛya man ɲi dɛ. Wallahi, a man ɲi. Fɛn nɔgɔlen don. Kosɛbɛ. Ala m'a fɔ jɛnɛya kana kɛ, Ala ko fɛn min bɛ gɛrɛ a la, k'i kan'o de kɛ. Wala Naam. takaraba A wala wala, karamɔgɔ. wala takarabu zina. Ɔhɔ. K'a kana gɛrɛ jɛnɛya la. Wallahi. Bolodima ye jɛnɛya taamasiyɛn ye. Siga t'a la. Karamɔgɔba bɛ tɛgɛ di muso, aa, i ka kɛnɛ wa? Aa, i bɛ di. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ yen. N'a y'a tɛgɛ di, a tɛgɛ bi Wallahi. tɛgɛ man ɲi dɛ. A ye sabali koyi. Sabali. N ko tɛgɛ man ɲi. Wallahi, a tɛ sɔn. Tɛgɛ di boloma ye saba de ye. Ɔhɔ, naam. N'i bolo don mɔgɔ bolo Naam. k'a bila, Ɔhɔ. o kɔrɔ b'o la. Ɔhɔ. N'i y'a minɛ Ɔhɔ. k'a yigiyigi, Ɔhɔ. kɔrɔ b'o la. Siga t'a la. N'i y'a minɛ Ɔhɔ. k'a mɛn n'a ye, Ɔhɔ. kɔrɔ b'o Siga la. tɛ nin na. Jayi. Ɔhɔ. Jayi. Bilahi, Siga t'a la. n'i y'i tigɛ don mɔgɔ tigɛ adama Naam. K'a minɛ k'a bila o kɔrɔ de an ma deli ne ne ye ɲɔgɔn ye bi n t'i cogo dɔn n kana don gasi la an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka tɛmɛ o y'o ye ka mɔgɔ tɛgɛ minɛ k'a yigiyigi kɔrɔ min b'o la o de ye n b'i dɔn n ka cɛya an famana i ko ka di n ye ou bien ko dɔ bɛ n n'i cɛ an ka di ɲɔgɔn ye nka a sabanan man di dɛ n'i y'i tɛgɛ don mɔgɔ tɛgɛ adama n'i ma se k'i tɛgɛ bɔ bilahi a ka juru b'i la i tɛgɛ don ne jurumantigi tigɛ k'i bɛ girin k'a bila n'a m'i ta bila n'i y'a bila a b'i lebu a fosi kɛ n'i y'a fosi bilahi bɛɛ bɛ bɔ kalama a tɛ kun i la a ka haramu wala a bɛ tan de ko baba ko n bɛna taa leçon ta yɔrɔ ee ne ka Fatimu a bɛ se leçon ta la a kalannen don kojugu i bɛna taa jɔn misibara ɔ taa misi fɛ yen taa a bɛ yen a bɛ taa misibara kɔni minɛ calcul kɔni tɛ wa a b'o ɲɛdɔn jaabi min bɛna b'o la i bɛn'o ye ni école bilala o aa nin de bɛ yen bi k'o tiɲɛna rajulu bimraati jarihi cɛ fana b'a la ka jɛnɛya kɛ a sigiɲɔgɔn muso fɛ bi mɔgɔw b'u terikɛw muso kan mɔgɔw b'u sigiɲɔgɔn muso kan kafiri bɛ ɲɛbɔ i muso fɛ adama n'i terikɛ nana k'a tɛgɛ don i muso tigɛ a fɔ he n tɛ nin tulonkɛ la dɛ wulibali fɔ a ye dɛ kana sɔn koyi ha hali ni dɔgɔnin tora k'a tɛgɛ don i muso tigɛ a fɔ a bila n'i y'a ma bila a ka haramuya a bɛ juguman k'i la an ma ye o tɛgɛ dinba de y'a sababu ye n'i ye tɛgɛ nungu minɛ i bɛ bɔ i bɛ yɛlɛ a don dɔ i bɛ bɔ la bolo bɛna k'a la fo bɛɛ bɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ halaki kɔnɔ wala an k'a dɔn kabakoba de bɛ yen bon mais nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye sisan i b'a ye mun sera mɔgɔw la wa kad afsadal tamu al insaniyatu dɛngɛnɛya la nata de taara ni adamaden bɛɛ ye bɛɛ kɛra nataba de ye bi bɛɛ dugutigiw dugumɛriw alimamiw wajulukɛlaw dugudenw bɛɛ ko ko n jɔyɔrɔ aa ni ne n jɔyɔrɔ makara dɔ la n mago tɛ t'a la dɛ n b'e faga de pour que n ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wala fo que an k'a dɔn nata min bɛ yen o de taara ni adamadenw ye afsadal tamu'ul zawjiyat nata ye furuɲɔgɔnya fana tiɲɛ bi ni wari t'i kun bi bilahi hali tɛ muso ɲuman sɔrɔ n b'a fɔ ko n'i ye muso ɲuman ye fantan kun k'a bɛnkɛ den don o m'o f'i ye ee hali bi bɛnkɛ den yɛrɛ tɛ sɔrɔ la n'i ma kɛ mori ye i t'o fana sɔrɔ ala nata ye furuɲɔgɔnya tiɲɛ an ka siran ala ɲɛ an ka dɔn ala ya siranya nafa b'o de la wala kira alayhi salatu wa salam jogo minnu b'a la kira bangeli waati tɔ ma jan sɔɔni an bɛna don walanda in kɔnɔ aa ka se nɔrɔ ma kɔni kira alayhi salatu wa salam ɲumankɛla kun don muhsina a kun ka baara ye ɲuman de ye ɲuman rahiman kira kun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tun bɛ hinɛ ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan hinɛ ci tun don don la kira alayhi salatu wa salam a ka sahaba dɔ y'a su seli su in ka kan ka ta ka taa su don mais u nana u ɲɔgɔn ka barankali kɔrɔ su ma se ka wuli kira ko a y'a muso wele ka na muso welela ka na kira ko muso ma ko yafa i cɛ ma ko mun b'i n'i cɛ cɛ kira ko min b'i n'i cɛ cɛ yafa ma a ko kira ne tɛ yafa nin ma sabula n ka furunafolo tɔ juru b'a la muso kura furula o y'a tulomajɔ dɛ k'a ka furunafolo tɔ juru b'a cɛ la kira ko wa n balimamuso yafa i cɛ ma n k'i garanti lahara i tɛ don jahanamɛ kɔnɔ n bɛ alijinɛ layidu ta i ye i bɛ don alijinɛ la muso ko ko kira n dalen bɛ ala la n dalen bɛ e yɛrɛ la wa n dalen bɛ lahara ko la nka min ye n ka wari ko ye n b'o fɛ diɲɛ na a cɛ su dalen ma han o de la n'i banna ala la k'i muso i y'a jɛ wa a ka haramu cɛ ka saya don muso bɛ kasi min kɛ a bɛɛ tɛ k'i sara koyi n'a bɛ k'i miiri de ko n bɛna ka Du terrain papier ye yɔrɔ jumɛn? Walahi, o fana b'a la. A bɛ k'i miiri k'ale ta ye joli o la. Tiɲɛ. A bɛ k'i miiri k'a bɛ sigi jɔn kun. Walahi. Walahi, i satɔ la, n'i muso ŋaniya dɔn, i tɛ sɔn saya ma o. I bɛ kunu. Bilahi. Walahi, i tɛ sa. A ŋaniya man ɲi koyi. A ma ɲi. A ŋaniya man ɲi. Siga t'a la. Kuma dɔ la, a bɛ k'a ɲɛ kɛrɛ bɔ sunkalo muso la ye. O bɛ kɛ. Aa. Naam. A man ɲi. A ma ɲi fiyewu. Aa. Naam. O de la, kira y'o kuma fɔ waati min, muso ma sɔn. Naam. Kira yɛrɛ y'a ka duloki bɔ a kan na k'a di dɔw ma ko taa i ka duloki feere. Naam. Taa n ka duloki feere na ka na. Muso ye sɔngɔ min fɔ, k'o de tɔ b'a a n'a cɛ cɛ. Taa n ka fini feere o la, n'a m'o sɔrɔ, i ka na, n bɛ dɔ wɛrɛ d'i ma. Allahu akbar. Kira y'a ka fini de feere k'a ka furuna muso ka furunafolo jate k'a d'a An ma. tulo b'a la, walahi. Bilahi lali lazim. Allahu akbar. Ne b'o kɛra, kira ko a ye su ta, su sera ta ka taa, kira ko k'Ala bɛ nin su in fɛ, a t'a fɛ a ka jeni. Allahu akbar. Sabula Ala y'o o yira, sinon a tun b'a to o ka taa o. Siga t'a la. Bon, e k'a lajɛ. Naam. Cɛ joli b'a la ka sa bi? A tɔgɔ ye di, furunafolo ko tɛ dɛ, k'a sɔrɔ su t'a la muso cɛ, a kɛn bɛ k'o tigɛ, o ka ca san 10 ye. O ka ca. Caman. Kafiri. Walahi. Tɛ kisi. I b'a dɔn mun na a y'a tigɛ? A y'a tigɛ ko sabula k'a muso fɔlɔ kɔrɔla. Walahi. K'o kɔrɔla. Naam. K'o ka to ɲɔsuma na. Walahi. Walima o denw kunbayara. Walahi. Ani kɔɲɔmuso dama. K'o kɔrɔla. Ne k'i ma Adama. Naam. Ni kɔrɔ ko don, cɛ ni muso, jɔn ka kɔrɔ ni jɔn ye? A ka ca la, cɛ de ka kɔrɔ. Très généralement, an b'a ye cɛ kɔni ka kɔrɔ a muso ye. Siga t'a la. Bon, e ye muso senbɔ ko o k'i senbɔ suko la, ko kɔɲɔmusonin ka na. E Adama, e min ka kɔrɔ ni muso fɔlɔ ye, ɛ ni kɔrɔ ko don, e de kan k'i sen bɔ a la. Man ka kɛ dɛ. Kafiri. Walahi. Mɔgɔ mɔgɔ ye muso dɔ ka su namara, i bɛ jahanamɛ kɔnɔ. Walahi, i b'a kɔnɔ. Walima i kɔrɔla, fasaw tiɲɛna ka namara kɛ du kɔnɔ, ko n ka muso furu siri n dɔgɔnin ma dogo rɔ, n'o ye den o don sɔrɔ fɛ, ko ye n ta ye, aw bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. E b'a kɔnɔ, i dɔgɔkɛ b'a kɔnɔ, i muso b'a kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ da b'a la, a bɛɛ bɛ jahanama A bɛɛ kɔnɔ. b'a kɔnɔ. Walahi. Allahu akbar. Kabako. E dɛsɛra ko aw k'a mafilɛ sutura rɔ, f'u b'a fɔ ten k'an ka a dilan. Walahi. N'o kɛra, ni dibi donna sa, o fana b'a ka daraba ta k'i yɔli yɔli. N'o ye den min sɔrɔ, o bɛ wele dɔ in na k'o ta don. Walahi. I ta tɛ, i janfa la. I ta tɛ. Haramu don dɛ. Walahi. Ni muso tɛ se ka sigi dɔrɔn, ni Ala y'i lajarabi n'a ye, n'i ma fura sɔrɔ a la, a furu sa. Walahi. O ka ɲi ma dɛ. O y'i ka Sinon hɛrɛ ye. jɛnɛya don dɛ, ni da b'a la, i bɛ jahanama kɔnɔ. Siga t'a la. Warrahu fan. Kira tun ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min tun bɛ makari. Wa mustaqiman, kira tun ye maa tilennen ye. Tiɲɛ. Wa Walahi. adla ladiri kun don. Siga t'a la. Tariman faamu. A bɛ faamu Wa karamɔgɔ. muhibbal khayri li kulli nas. Naam. Kira tun bɛ hɛrɛ fɛ danfɛn bɛɛ ye. Siga t'a la. A tun bɛ hɛrɛ fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Tiɲɛ. A tun bɛ danfɛn hɛrɛ fɛ bɛɛ ye. Siga t'a la. Walam yaku hasidan. Naam. Hasidan. Kira ma maa hasiriya depuis a ka ɲɛnamaya kɔnɔ hali siɲɛ kelen. Ayi, o ma kɛ. Hasiri kun tɛ. Fiyewu. Nka mɛ bi, hasiriya y'an bɛɛ biɲɛ koli an kɔnɔ. O cayara. Ni ne y'a ye ko karisa ye mobili sɔrɔ, fo n bɛ ɲi sigi ɲɔgɔn. Ni Ala man kan. Ne de n'a ka kan. Walahi. E n'a ka kan, e ye mun kɛ? Foyi. Ni n'a ka kan, mun na e m'a sɔrɔ? Parce que bamanankan de don ko ne de n'a ka kan. Bon, ne e n'a ka kan, mun na e m'a sɔrɔ? Ala de y'a kɛ. Ne bolo, ni fɛn min ka kan de, o bɛ d'i ma o. Siga t'a la. Ɔ mais nin dira e ma. Ne bɛ ka n sigi kɛrɛfɛ ko ne de n'a ka kan, k'u ye n ja la. Ayi, o nkalon ye. Tiɲɛ tɛ. Karisa, i n'a man kan, i m'a kɛ. Siga t'a la. I m'a kɛ. Walahi. A y'a kɛ dɔrɔn, n'i y'a kɛ, i ni min ka kan, i b'o sɔrɔ. Siga t'a la. Bɔ yen, an b'a yira an badenw bɛɛ lajɛlen na, diinɛ de don, an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. N'i y'a mɛn silamɛya, ɲɔgɔn kanu de don, an ka se ka ɲɔgɔn kanu ka kɛ muso kelen den ye, ka juruba kelen minɛ an bolo. N'o kɛra, o bɛ diya an de. Silamɛya tɛ da ka fɔ yɛrɛ, dusukun ka baara don. An k'an dusukun kɛ kelen ye, silamɛya baara ni dusukun ye. Silamɛya tɛ se ka baara ni an m'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye. N'i ye nin ɲamakulu faralen ɲɔgɔn kan sisan, kɔnɔjɛ ɲɔgɔn ye de y'a kɛ. Wa jamakulu o jamakulu bɛ yan, n'i ye a jate minɛ, a bɛɛ ŋaniya ye ŋaniya kelen ye, a bɛɛ miiriya ye miiriya kelen ye, a ka ɲini bɛɛ ɲini fɛn, bɛɛ ka ɲini ta ye fɛn kelen ye. O tuma ni an sera yan nɔ, an b'o dugawu de don kɛ. An b'a ɲini karamɔgɔw fɛ, u ka dugawu don an ka misari jamakulu ye. Karamɔgɔ Hayidara min n'o ye an ɲɛmɔgɔ ye, an b'a deli Ala fɛ, Ala ka sijan d'a ma, Ala ka sijan d'a ma, Ala ka sijan d'a ma. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a lakana. Amisari jamakulu fɛn o fɛn, an b'a jɛli Ala fɛ, Ala ka an jugu malo. Jugu o jugu ko de bɛ silamɛya na, Ala ka jugu ninnu faatu. Ala ka silamɛya jidi, Ala ka jidibaw jidi, Ala ka silamɛya kɔrɔta. Ninnu nana ka diinɛ yɛrɛ ɲɛ yira an na. Hali bi anw de bɛ dugawu k'u ye. Ayiwa, hali bi Ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye. An ye jamakulu min sɔrɔ Falajɛ ya bi, an bɛ Falajɛ dugutigi fo, k'a ka mɛriw fo, k'a ka kɔnseyew fo, k'a ka alimami fo, ka da u n'u ka dunan bisimila ko ɲuman na. N'i y'a ye ɲamakulu lajɛra Falajɛ ya bi ka mawuludu kɛ Falajɛ ya, o sababu de ye Falajɛkaw ka muɲu ni ka sabari ye. Ne ka dugawu bɛ dugu ye hali bi, Ala k'u taa ɲɛ, Ala ka barika don amisari lɔ, Ala ni Ala kira barika. Ayiwa, nisɔndiya min bɛ ne la, o ye mawuludu surunyali ye anw na. O sababu ɲuman ye, n'o ye Fuseni Samakɛ ani karamɔgɔ Njayi ka se ka anw surunya Hayidara la. Hayidara ko banna, nka an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Ayiwa, sababu ɲuman minnu nana ni o ye, an bɛ o barika da Ala ye, ka fila k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka san caman mawuludu yira an na. A kɛlen dugu min na Falajɛ, Ala ka Falajɛ barika, Ala ka dugutigiw barika, Ala ka dugudenw barika. Ne bɛ min fɔ, o ye o ye. Ne bɛ Ala fo, ka Ala tanu, ka Ala waleɲuman dɔn. Section de Torodo, a ɲɛmɔgɔ ye ne ye. An bɛ karamɔgɔ Njayi fo ka barikada. Ale de kɛra sababu ye ka anw ka yɔrɔ dayɛlɛ ni san 2 in kɔnɔ. O la, e yɛrɛ y'a ye surɔ, jama min bɔra, a cayara. O la, an bɛ Ala fo, ka Ala tanu, ka Ala waleɲuman dɔn karamɔgɔ Njayi ka baara ɲuman in na. Ale ta in ye Ala ko ye. N'i y'a ye, denmisɛnnin don, nka maa barikatigi don, sabu n'i ye koba daminɛ, dɔgɔya t'a la, kumaya t'a la. Ɔ, ale ka baara, Ala ko yɛrɛ yɛrɛ baara don. Ɔ, o la, an bɛ a fo k'a tanu, k'a waleɲuman dɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ nana, ka bɛɛ fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn, ka e yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka baara ɲuman in na. O la, an bɛ an ka foli se an ka seyidi ma, ale min kɛra sababu ye ka baara in yɛrɛ kuru bɛɛ lajɛlen daminɛ. Kuma an ka foli, o tɛ dɛsɛ a la. An b'a fɔ k'a barikada, k'a waleɲuman dɔn. Jama in bɛɛ ye ale ka jama de ye. Nisɔndiyaba de bɛ n bolo yan bi. N tun t'a dɔn ko nin ɲɔgɔn ko jama bɛna Falajɛ yan, nka n foli lase n ye fɔlɔ di ma. A ya munumunu kɛ dafɛla nin nɔ k'an mɔ dingɛba de rɔ. Walayi, an tun tɛ silamɛya nin bɛɛ dɔrɔ, nka an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Maa o maa y'i sen se Falajɛ yan, ka bɛɛ fo taama se la, u ɲuman nana, u ɲuman ka segin. Ka foli se dankɔrɔba yɛrɛ ma, n'o ye Ba Madani Serifu Madani Hayidara ye. O de ye nin ko bɛɛ kuru de ye. An bɛ jama fo k'a waleɲuman dɔn. Ala ni kira ka sijan ni kɛnɛya di ma, Ala ka labanko ɲuman d'an ma. Ka nɔfɛ maa bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn, ka dugutigi fo, ka mɛri fo, ka jɛdugu turudenw ka ɲɛmaa bɛɛ fo. Nisɔndiya min bɛ ne la bi, an tɛ se k'a fɔ k'a s'a dan na. Ɲinan kuru la, ne ni Mamadu Njayi, an bɛ tournée na. A ye kabakow de kɛ, a ye kobaw de kɛ. Ni ko ko n bɛ se ka nisɔndiya min fɔ, n tɛ se k'a fɔ k'a s'a dan na. Nisɔndiyara ni Mamadu Njayi ye n bolo ɲinan. Foli min bɛ n bolo ka ɲɛsin a ma, Ala k'a ni a ka jamakulu, Ala k'o kɔrɔta, Ala ka sijan ni kɛnɛya, o bɛ Ala bolo, Ala k'o d'a ma ni kiraw bonya ye, an karamɔgɔ bonya ye. Alhamdulillah, an bɛ fɔlɔ ka Ala tanu, ka Ala barikada, ka waleɲuman dɔn, ka an karamɔgɔ fo ka barikada, n'o ye Serifu Usumani Madani Hayidara. A ye ɲininkali min kɛ, n'o ye hakilina jumɛn y'an bila ka mawuludu kɛ Kati Falajɛ. Alhamdulillah, ka mawuludu kɛ Kati Falajɛ, o tɛ hakilina janba tɛ, sabula an karamɔgɔ Serifu Usumani Madani Hayidara, an ye misali ye ale de la. Ale de kɛra mɔgɔ ye, mɔgɔ min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kalayɔrɔ yira. Bon, wala mawuludu kɛli yan nɔ, o ye hɛrɛ de ye dugu yɛrɛ ma ani jamana ma, k'a dɔn k'a fɔ bangeli don, don dɔw bɛ yen, mɔgɔ dɔw tɛ taa wajulu kɛnɛ kan, mais nin donbaw la, u bɛ taa. O hakilina de y'an bila na, anw ye Hayidara ka kalandenw ye, pour que an ka ɲɛnamayali kɛ an ka yɔrɔ la. Hayidara yɛrɛ de fɔ tɔndenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'a bɛ se k'aw ka bangeli wajulu kɛ a y'o kɛ yen wala alhamdulillah o de y'an bila an na alhamdulilahi an ye mawulu organiser jama bɔra yɔrɔ caman mɔgɔ recensement yɛrɛ la mɔgɔ ba yirikaw de recensera n'i y'a lajɛ nin bɛlɛdugu kɔnɔna in na sabula wula kɔnɔnaw don nin o ɲɔgɔnna jama ka bɔ ko ala ka diinɛ o ye koba de ye an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada mɔgɔw bɔra dugu yɔrɔ minnu na mɔgɔw bɔra yɔrɔ yɔrɔ an ka foli b'u ye an bɛ u barikada k'u waleɲuman dɔn u ka dugawu ɲini ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye sabula jɔn bɛ baara min na n'i y'a dɔn k'i y'a kɛ ala kama i bɛ sara sɔrɔ o de la lahara alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ kalifa ala ma an karamɔgɔ yɛrɛ Serifu Usumani Madani Hayidara an b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ yarabi sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ an karamɔgɔ ala k'o di a ma a n'a ka denbaya an y'a kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ. Ladilikan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin mawuludukɛlaw ma halisa u k'u cɛsiri parce que diinɛ ye jihadi de ye nin y'a jihadi dɔ ye parce que jihadi min tun bɛ o ye npanmuru de ye npanmuru tɛ yen bilen o tuma na jihadi kɛcogo ɲuman yɛrɛ de ye nin ye tan u kana kɛrɛfɛ kuma lamɛn u kana ko wɛrɛ kɛ u kana salaya a kɛcogo ɲuman yɛrɛ yɛrɛ de ye nin ye min b'a to an ni fɔlɔfɔlɔ jihadikɛlaw danfara min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o danfara ka se ka bɔ yen o ye nin de ye parce que olu ye jihadi kɛ ni a tɔgɔ ye di marifaw ye ka jihadi kɛ ni muruw ye bon an ka jihadi ye ka taama ani ka kuma ani ka wajuliw kɛ ka sɛgɛn muɲu ka tɔɔrɔ muɲu a bɛɛ lajɛlen na donc o kɔnɔna na an n'u bɛɛ bɛ taa kɛ kelen ye a jihadi kelen na o tuma na ne bɛ ladilikan min di mawuludukɛbaaw ma u k'u cɛsiri halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan sira ɲuman yɛrɛ de ye nin ye an k'an ka karamɔgɔ lamɛn n'a ye mun fɔ an ye an ka tugu a kɔ min ye Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara ye an ka tugu a kɔ a bɛ min kan o de ye tiɲɛ ye tiɲɛ foyi tɛ kɔfɛ a tɛ ɲɛfɛ ale ta in dɔrɔn de don o kun tununna na mais ni Alahu taala ye mɔgɔ d'a ma min b'a bɔ dibi la k'a bila yeelen na k'a di bɛɛ lajɛlen ma donc o ye kunnadiyaba de ye o tuma na an k'an jija o sira taama fɛ kosɛbɛ ladilikan min bɛ ne fɛ k'a fɔ o kɔni ye nin ye aa nisɔndiya kɔni tɛ se ka fɔ ka se a dan na parce que hali kuma yɛrɛ tɛ ne da tellement que a diyara ne ye kosɛbɛ a nisɔndiyalen yɛrɛ de don ala k'a kɛ ɲɛta ye ala k'a kɛ jidilen ala k'a kɛ dɛmɛ ye ala k'a kɛ diinɛ in dɛmɛba ɲuman ye ala k'o k'an ye kira bonya kosɔn sallallahu rasuli Alhamdulilahi rabbil alamin baden TV Cherifila lajɛbaw nin tun ye an ye Kati Torodo mawuludu kɛnɛ kan san 2017 la laseli kɛba o tun ye El Oustaz Njayi ka bɔ Kayi ka deli dabama fɛ ni ɲɔgɔnna caman Ala kɛ o yira an na Ala min ye kira sanayɛlɛn ka kira barika ka kira kɔrɔta yarabi Ala k'an sanayɛlɛn ka hɛrɛ k'an ye k'an magoto ka barika don an na ka barika don an kɔ la ni Ala kira hɔrɔma ye ni kalo in barika ye ni mawuludukɛlaw hɔrɔma ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila namara sikolonbaw yo tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori.